Chakuru ani Chasi Furoko Fla ani Bala Tasira ɲuman fɛ I ka segin ŋaɲan fɛ sira dɔnbaliya tɛ ni kɔnɔjugu ma fa ɲɛjugu tɛ sunɔgɔ maɲumani fin ani maɲumani jɛ bɛɛ n'i dɔnko kɔlɔnjugu jiri pelengana maɲuma kanu ko nasijibɔ o kana ɲɔgulɔbɔ sa ji bɛ n'a min maga mugudon o kana barafɔ sa bolo bɛ n'a dayɔrɔ ŋaraw ko seli bafa o kana wulufa sa sogo bɛ n'a dunbaga koya saja ani koya mamuru tukɔrɔ mamuru ni jaba nɛnɛ maa bɛ kulu sisitɔ ye nka I tɛ kulu minɛtɔ ye ŋaraw ko dimi ka n'i bila ka bolokuru kɛ kulu la n'o tɛ dimi bɛ kɛ fila ye Aliyu Kulubali mɔden Aluncini falajɛ papisi nin ye kɔrɔsi kɔrɔ ye cɛsiri cɛ ani cɛfini cɛ a ye bamanan minɛ Segu nani kɔnɔ a ye bamanan minɛ mɛgɛ tan dugu tan ni fila kɔnɔ ne kɔni ye bamanan minɛ Bɛlɛdugu kɔnɔ olu ka kɔrɔ ye si la Simbo den Simbo ayi o ma wusa i ye danbe la dɛ kɔrɔsikɔrɔ don a ma fɔ cɛ ma fiyewu fo k'a sɔrɔ cɛ mun sera k'a yɛrɛ bɔ ka tila ka cɛ wɛrɛ bɔ masa Nimuruba nin ye ko ye Fatumata Fali ka gingi Uzon Fali mɔden ne buramusokɔnɔ kan don n'i ka kɛ kɔmɔ ye n ka k'i jelima ye bari kɔmɔ duman tɛ mɔgɔ faga ni jelima duman tɛ kɔrɔsikɔrɔ don ne bɛ to k'a fɔ I ma n ko cɛsiri cɛ ani cɛfuni cɛ kun b'a la kɔrɔ b'a la bari babisi anw fɛ Manden kɔnɔ anw fɛ Karata kɔnɔ anw fɛ Segu kɔnɔ anw fɛ Wagadu kɔnɔ an y'a sɔrɔ kabi Ala ka diɲɛ da denkɛw tɛ ɲɔgɔn na nka baw ka cɛsiri o jaabi ye denw ye e kɛra muso dɔ de ka sɛgɛn a jaabi ye o kama falajɛ wolomuso bɛɛ y'a nɛgɛ da e kelen na ko falajɛ musow tɛ yen a ye bɛɛ tɛ jɛ ka den kelen wolo nka ni ɲinɛ bɛ kɛ bɛɛ ta ye masa Nimuruba nin ye kɔrɔsikɔrɔ ye Kulubali ye min fɛ dɔɔni min sɔrɔ ka taa ko ye min fɛ min jakuru na toto ye min fɛ dɔɔni min sɔrɔ ka taa ko ye min fɛ min damɔ sɔnjara ye min fɛ dɔɔni min sɔrɔ
fɛn tɛ furaji ye min fɛn tɛ furaji ye k'a bɛ ta ka min fɛn ye kumakan de ye a bɛ den dusuman dusu farinya a bɛ sɔn ka ko kɛ i b'a fɔ fura minnu bɛ e bolo min bɛ bɔ i da k'a fu la o de b'u bila k'i sago kɛ furatigi i ni tile ne ko ten furatigi i ni tile bolitigi i ni tile jɔtigi i ni tile bari an y'a sɔrɔ furatigi ni geretigi tɛ kelen ye cɛ minnu kɔfɔlen filɛ ko ye min fɛn min ŋaraw de kuman'u la u ye duguw jɔ ŋaraw kumana u ye tɔgɔ san ni kɛwale ye u ye tɔgɔ san ni kumakan ye u ye tɔgɔ san ni hɔrɔnya ye ne buramusokɔnɔ ma kɛ ŋara ye nka e falajɛ babisi e ye ŋana ye a bɛ bɛn n ka ŋaraw kɔmasɔn ye ka fɛn dɔ f'i ye masa ni moriba nin ye kɔrɔsi kɔrɔ de bamanan matigi ka n da bɔ lenge la ka n da jɔ i la ka n da bɔ jala la ka n da jɔ i la ka n da bɔ toro la ka n da jɔ i la ko mun kama ko bari Fatoumata Fall ye sɛbɛ wolo n'o y'o fɔ wololaw ye den wolo bɛɛ ye den wolo ye nka den wolo bɛɛ tɛ adamaden wolo ye masa ni moriba ni saga ye den wolo a den tɔgɔ de ko sagaden den dogo ye nka saga den de don ni misi ye den wolo a den tɔgɔ de ko misiden nka ni adamaden ɲuman ye den wolo den tɔgɔ de ko adamaden falajɛ jindala ko buramasumano ko i ni tile an b'i ka wagati la a kana soma kɛ ni tɔɔrɔ ne ko i ni tile an b'i ka wagati la ne kan tɛ sorobilen donna ma dɛ ayi ne kan tɛ worobilen ɲimibaga ma ko woro jaga tɛ bɔ da kɔnɔ ni somaya tɛ kelen ye ayi n'o tɛ ne y'a fɔ soma ye n ko ala ye barika don daji la o Tarawele muso saba cɛ Nasa Tarawele cɛ ani Mayimuna Tarawele cɛ Aramata Tarawele cɛ ani Asetu Kajugu cɛ a dafara sa o bamanan tɛna tiɲɛ bali ne donni i ka so n ja gɛlɛyara ka kɔlɔsi kɔrɔ f'i ye munna a lamɛnbagaw dɔ b'a fɔ ko ayi buramusomani donna Babisi ka so k'a sɔrɔ Babisi bɛ sanga so sanfɛ ayi ne kan tɛ sanga so ma dɛ ne donna i ka so n y'a sɔrɔ i ka kare ye parking de ye mobili caman jɔlen bɛ yen dɔ bɛ sɔn k'a fɔ ko kɔlɔsikɔrɔ dar'i la mobili caman tigiya kama ayi a ma dayɛlɛ o kama n donna i ka so n y'a sɔrɔ i ye dutigi de ye a lamɛnyɔrɔ la min hakili ka surun dɔɔni o bɛ sɔn k'a fɔ ni cɛ o cɛ ye muso furu e tɔgɔ dutigi a musotigi bɛ yen dentigi bɛ yen o ni dutigi tɛ kelen ye bari ne y'a sɔrɔ hɔrɔnmuso naani bɛ e bolo den cɛman ni den musoman mɔgɔ kelen tɛ don k'a da n'o ma n'a ɲɔngiri e kɔrɔ k'a sara e la dutigi ne bɛna don dutigi caman de bɛ Bamako bi o denw sicogo o musow sicogo o tilencogo olu t'o kalama hɔrɔnya dun bɛ daminɛ mɔgɔ ka so de la ka bɔ n'a ye kɛnɛma dutigi ni tile nin ye kɔrɔsiyɛn kɔrɔ ne ma Bitɔn Kulibali ye nka n y'i ye i bɛ maa nege da tɔnbɔtigi ni kalatigi tɛ kelen ŋaraw ko ten tɔnbɔtigi ɲali donna kɛ wulu kelen ɲali bɔra kɛ wulu kelen fila Mamudu Kɔfila Gbaye lakɔlikaramɔgɔ fila jɛden ne ko n ko Babisi n ko nin ye mun dagabana mobili caman jɔlen e da la e bɛ mobili feere kɛ wa wali i bɛ mobili loué de kɛ a simaw ko n ma ko o tɛ koyi mobili kanu tɛ mobili diya tɛ mobili feere tɛ mobili cɛɲa tɛ nka ale yɛrɛ de hami kɛra mobili ye ne bɛ mun k'a la a ko don dɔ kɛra ale taara ba banabaatɔ bila dɔgɔtɔrɔso la o b'u sen na mobili ma sɔrɔ ka singa ka taa n'ale ba ye takisi ma sɔrɔ o don ale miiri janyana a fa miiri janyana
ale kali a kɔnɔ ni ala ye se k'ale a bɛ mobili caman san k'a jɔ da la kamana guwan ta auto minnu bɛ tɛmɛ k'u kamana guwannen don bolifɛn ko la ale bɛ mobili d'u ma ka essence k'a la ka tila k'a musaka d'a kan k'u ka to bɛ mago bila ka taa masa ni moriba i ni cɛ i yɛrɛ. Bamananmatigi cɛ ne bɛ cɛmaninw fɛ bari den kɛnin ni man kɛnin tɛ kelen n ba wolola ni n ba tilala tɛ kelen kurusi ni julamini man kan denjugu wolo tindimi tɛ ban e ma kɛ juguma ye o kama waso bɛ kɛ n'i ye. Karan Tobrika kalanden le vieux fa ni junior fa baba ni Adam fa mun ko k'e ma bɔ nafolotigi la nka i bɔra danbetigi la awɔ i ko e ma bɔ nafolotigi la nka i bɔra dɔnnikɛla la bari a taara mɔkɛ la ka na fa la ka segin ka se e ma o tuma babisi ni maloyatɔ ni i fa tagabolo i fa ma k'a la ɲuman ye n'o tɛ ala y'i lajiya o bari ala sɔnna i ka farajɛ kalan kɛ ala sɔnna i ka tila ka laada kalan ka dɔnniya kalan o kama ne y'a fɔ cɛw ye farafinna yan mali kɔnɔ an ka dɔnni belebele naani don a naani kɔnɔ dafasa gɛlɛn nkalontigɛla o de ka ca ka tɛmɛ a tiɲɛtigi kan ne bɛ to ka cɛw ka tɛmɛ kɔnɔ n b'u tɛntɛn dafasa gɛlɛn bɛ buru nkalontigɛla bɛ buru an bɛ tiɲɛtigiw baro tiɲɛtigi i ni tile. n'i kɛra sogofagalaban ye an b'i wele de k'e ye donso ye n'i kɛra yiribɔlaba ye k'e bɛ laturu da an b'i wele ko toma sinbo i tulo ma jɔ bari e bɛ sinboya sɔrɔ tiɲɛ na ka tila k'a sɔrɔ dɔnko la. n'i kɛra jinɛ mɔriya kɛbagaba ye k'i bɛ denmisɛnw la ɲɛnajɛ i bɛ musow la ɲɛnajɛ an b'a f'i ma k'i ye woyima ye nka n'i kɛra sɔnni tigilamaa ye i kɛra fɛn kelen nafa saba tɔgɔ saba tigi ye awɔ simo fɛn kelen nafa saba tɔgɔ saba n'i kɛra o tigi ye an b'i wele ko soma. bari n'i y'a ta i b'a sɔn a sɔn kun o n'a sɔn kan k'o n'a damata tɔgɔ ni bin kɛr'i kan k'i bɛ kɛlɛ kɛ o don a bɛ sɔn ni miiri jumɛn i b'a sɔn ni jo tɔgɔ ye bari a b'i jo ɲini ka segin ma jotigi i ni tile. ni banabaatɔ ser'i ma ko ka bana furakɛ n'a bɛ sɔn ni o ye o don a bɛ wele ko basi dɔw ko ko fura n'u ye cɛw siri n'u ye musow siri k'u mago sa k'u garijɛgɛ la nɔgɔ k'u bɔ siri bolo o don i b'a sɔn ko bɔli ko k'a labɔ o kama ne k'i ma n ko cɛsiri cɛ ani cɛfuni cɛ awɔ bari ni e ye cɛ mun siri o sirila n'i ye min foni o fonina simo nin yɔrɔ kama ne k'i ma n ko mago ɲɛ n ko barika bɛ daji la nka nkalontigɛla daji tɛ sinji farala daji tɛ ne hakili layidu kolon tabaga o daji barika t'a la simo i jɔ k'i wele cɛmanw cɛma a kana cɛ tɔɔrɔ ne buramusomano kan don aw ni cɛ mun seri ta ɲɔgɔn na hali ni ne m'o baro cɛ wɛrɛ b'o baro tigɛ buramusomano ye i dan sogo i ni ta i ni ko i ni kongo i ni kungoso i ni tuntun bɛrɛ. kone bi ngana wele jaja ngana yamani jaja fariso
Bubakar ni seba mana mi wele Fulo ni fulo koro mi wele Koya saja ni koya mamuru tukoro Mamuru ni jaba nene Ako kira ngwajani dafina Fara kwa mwoga ni duwale mba Taputene hani dare Bamana ni njigibana Usumani kulubali deni soni jugusana Fatumata folide bele bele babemi Ayewa papisila Nina ko papisi Folaje kauka toro wele la yiri jugufere Ka boli bila buara kona boli jwa Boli bila ampalamba kono boli joyate Bulomba kono boli koko Jitigini matigi bemi kela tigini fela tigi bemi Jafre gere kemenetan shegu tigini kambima Chani goda tigi Ni kambe de makoyi Musukoro tigi kacha nga fara bele tugula o tigi mancha ne ma fode mama de maga de ko ka poli bla boro kono ko ja poli dogoyate ali ka do kerela ay poli dogoyate ko jabi de kodo mama na matigi mi wele chew wele kana mi wele masake wele kana Grand chancelier du Forum des rois leaders souverains traditionnels d'Afrique, roi du Mali et d'Afrique. Couronné par sa majesté, Tifi Jean Zerber, roi David de l'Éthiopie. Malien ko kubi siga doila, Farafina yɛrɛ de ko ni cɛ ko Farafina de mako b'a la ala y'i kɛ Mali garijɛgɛ nka Farafina kunnawoloden dɔ ye Masa ni Moriba ne bɛ to ka nin fɔ maaw ye n ko fu fila bɛ tugu ɲɔgɔn na a bɛ kɛ fuba kelen nka cɛ fila tɛ tugu ɲɔgɔn na ala m'o layidu di mɔgɔ ma ayi ne fa ye walidu ye a tɛ maa kɛ walidu ye ne fa ye alimami ye a tɛ maa kɛ alimami ye ne fa ye somaba ye a tɛ maa kɛ somaba ye n'i m'a ɲini Mamadi Bade Madiba Bade Amini Mimini Fatim Bade Demuni Awa Bade Ne korose koroye Bamana kete na chiembali aw ne bi se ka fima bamana kete na chiembali bari ini ne kumana na ngaraw ko kuma kadi ko ga toto kuma kadi kuma yi che ne bi jonke baro aw ne bi jonke baro ka mugu cira ka jonke min ne to baro de nga ne bi jonke baro na folo bora ka jonke musa ne to baro nga ne bi jonke baro ne bi jonke jume baro min kira dala kan ka joye o koro di horon kamale min maledi to ka poroto Masa ni Moriba eni ledu tigiya waso nga kana yada de babisi waso nga kana kafa nene ki maiga waso ni fen damadoyi waso la fola ko fotwa da falma son sigaga do ela waso ni ga ire wolo ay mamodi mai baka chesiri oyi Wazula flana jume ka cɛw fara ɲɔgɔn kan ko couple na Mali dala ko dɔnnikɛlaw ka wagati sera ka barika nɛgɛ haya 1000 ka di kɛlɛcɛw ma waso
connais ma photo. Que celui qui a planté un arbre avant de mourir n'a pas vécu inutilement. Et Kodoke. Ousmane Dey, Aliou Badro Sadia, Né Korosé Koroye. Aïe Djoukoro Koulibaly Mine Beladoudou. Aïe Toukoro Mamourou Koulibaly Mine Toukoro. Aïe Masounou Sakonde Mine Biton Koulibaly Amine Segou Kono. Aïe Kore Toukoro Dambele Mine Kore Kono. Aïe Bambouji Jara Mine Bambou Kono. Aïe Da Jara Mine Segou. Cende Banjugu Jara Mine Osebugu. Negi ma aïe Joba Jara Mine Kourougou Kono. Aïe Bagi Jara Mine Baginda. Aïe Moriba Jara Mine Moriba Bugula. Ah, Faladje Papi si bien aïe refene Mine Faladje. Ne promo sono kando Korosé Korodo. Nyafo Nkumba Koro. Bari nyafo chemi ne ado onaka ka, ne ado bisa koro, ne ado onaka ka, ne ado oba me, ne ado onaka ka, ne ado oba famia, ne ado onaka ka, ne ado obiso ala. Oromzo nani je Korosé Korofle. Cheni tora ka toro. Toka ninkala. Ko jelike do yi barudu la ali jelike intese kumala. Ni tora ka nisujia toka ni fene kala ko jelike do yi boroni ne ko ali jelike intese kumala. Ko nga ka diri ma fengere ngama ayi ikanu tede idanaya. Awo mabi ma kan bi fendo da manyere ba do ka tisa akoro. Nga dina mana mindi ada made ma da kele ndo ala ka tigi bi sa akoro ne Korosé Koroye. Wonya dona sonda ila Korosé Koro Manifinya wonya dona sonda ila Korosé Koro Manya wonya dona sonda ila Korosé Koro Manifinya wonya dona sonda ila Korosé Koro Manya wonya dona sonda ila Korosé Koro Manifinya wonya dona sonda ila Korosé Koro